an filɛbagaw ani an lamɛnbagaw an b'a fɔ a ɲɛna n ko ko balalen bɛ ko sudalen sa a bɛ waati damadɔ bɔ min ye faransikaw ka wolomasiri taba ɲɛma kɔrɔ le cointre ale yɛrɛ ko a kun t'an fɛ EITM na de tun bɛ EITM na Bamakɔ yan EITM commandant fɔlɔ de kɛra ale ye dunanjigiso min gunnen filɛ BNDA la ACI kɔnɔ hôtel Azalaï dɔ don ale a tun bɛ yen ale yɛrɛ de fɔlɔ nana EITM tɔgɔ la an ka jamana kɔnɔ yan Francis général don ale a ye kuma dɔ fɔ nin waati laban in na o bɛ tali kɛ jɔnyako kuma na kosɛbɛ colonisation ko kuma Faransi ka nafaw u ye waleya minnu kɛ an y'a ye k'a fɔ min ye fan caman fɛ maaw bɔra k'a jaabi ka fɛn fɔ a ye a yɛrɛ bɛ se ka mun faamuya Mali ale ni Faransi ni cɛncɛn fo ka jamanaw AES maaw olu ni Faransi cɛ la Burkina donatɛmɛ fanga ɲɛmaa n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ye ale fana ye dɔ dantigɛ a ko la tilegan in na ka kɛɲɛ n'o kuma ye sa an y'a kanu maa kelen hakili kelen maa fila hakili fila an baarakɛɲɔgɔn ani an terikɛ n'o ye Dirisa Mementa ye k'ale wele sabula ale fana bɛ ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli caman kɛ ka kɛ ni cɛncɛn fo ka jamanaw ka kow faamuya cogow ye le cointre général min don général dennin tɛ han sabula Faransi chef d'état-major général a y'o kɛ ka tɛmɛ EITM bolofara min tun b'an ka jamana kɔnɔ a y'o kɛ lasigidenya fana hakili la k'a fɔ a y'o kɛ farajɛla fan caman fɛ ani farafinna Faransi ale tɔgɔ la sabula maa min don a na kɛ ko caman bɛ duguma dogo la a b'o ɲɛdɔn a ka kuma in bɛ o yira yaasa ka se ka faamuyali kɛ le cointre ka nin bɔli in na ani a ko a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ min ye ka se anw ma ni bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ k'a bɔra ka fili kuma kɛ fili kuma in min ye colonisation ye a na tali kɛ o la sabula o kuma a kuma cogo bɛ o yira yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la sa an y'a fɔ a ɲɛna cogo min Dirisa Mementa b'an bolo kɔrɔ yan Jani.ml kɔnɔna na min ye Keba Jalo ye ka taa se Amara Nun Keta ma olu bɛna fili bɔlɔlɔ fɛ ani an ka kibaruya siraw fɛ Dirisa fana ka maaw bi yan olu fana bɛna ta nɔgɔni fɛ yaasa maaw fana bɛ se k'a lamɛn cogo min Dirisa i ni wula sabula Lazara selila ka ban yani an ka se le cointre ma a kun ka d'an ye maa jugu maa halakile ala jugu surantere maa dɔnbali min faatu n'i ye fɛn fɔ ninnu ma a bɛ bɛn o ma koyi ninnu di diinɛ birifini de talen don ka da u la k'a fɔ k'u bɛ diinɛ ko la o tɛ komi cɛ dɔ bɔra an kan nana sɔrɔ maaw ka misiri b'u bolo ko f'olu ka tuubi kura ye o tumana ala kɛra fila ye wa maa min fara o don ko an ka wolomasiri yɛrɛ de kɔnna k'a ko ni kunni filɛ anw yanni an ka bɔ a kan ko koba dɔ b'i sen na ne ko n ko n dɔgɔ yɛrɛ kɛra jinɛmori ye sa dɛ maa min taalen filɛ nin ye Sadio ka mugukisɛw taara min sɔrɔ kulu o jukɔrɔ ye a m'o de fɔ ko n'i y'i dogo yɔrɔ o yɔrɔ k'a b'u bila ka taa kiyama e bɛ mun dɔn cɛ in na dɛ Kasim k'i fɔ kosɛbɛ o diyara n ye ka filɛlikɛlaw ni lamɛnlikɛlaw bɛɛ fo i yɛrɛ ɲumanna ko ala de bɛ siran nin di maa ye cɛ min ni a fagara n'o ye Abu Uzeifa i b'a dɔn Sibiri bon an sɔmina ko dɔw la bon i b'a dɔn généralement ni armée bi a ka ko la a man kan i ka fɛn fɔ a la fɛn min b'a to mɔgɔw b'a kalama u bɛ yɔrɔ min na ou bien u bɛ ko min na exactement quoi donc on était obligé k'a kɛ nin kɛcogo la maintenant dimanche a ko jɛra bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama Abu Uzeifa ye mɔgɔ ye mɔgɔ min don u ka terroriste ɲɛmɔgɔ dɔ tun bɛ yen nɔ ko Saharawi a tɔgɔ tɔ bɔlen filɛ kɔnɔna la o kɛrɛfɛ mɔgɔ kun don a yɛrɛ kɔgɔra o de kɛrɛfɛ kosɛbɛ a kɔgɔra Saharawi de kɛrɛfɛ fo ka na kɛ commandant ye o bɛɛ b'u la yen o bɛɛ b'u la yen k'a fɔ o bɛɛ b'u la yen nɔ quoi a sɛbɛlaman b'u bolo kɔni ko commandant a sɛbɛlaman b'u bolo parce que i b'a dɔn olu fɛ yen olu tɛ étape brûlée dɛ pour que denmisɛnninw ka tugu i kɔ i ka se k'a fɔ denmisɛnninw ma taga nin opération kamikaze kɛ f'a ka sɔrɔ i yɛrɛ fɛn dɔ b'i nɔ la min bɛ se ka lakali quoi
sinon olu fɛ yen nɔ f'i ka kɛ misali ye. awɔ f'i ka kɛ misali ye ni gɛlɛya la sa ni gɛlɛya la ani surandɛrɛya la ani sulandɛrɛya la quoi o la denmisɛnninw yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la karisa filɛ nin a bɛ sɔn ka ɲɛnama ɲimi quoi donc o la n'u y'i bila baara min na i b'o kɛ quoi olu fɛ yen nɔ o ti blague quoi donc mɔgɔ min don a wulila u kɛrɛfɛ fɛn dɔw b'u fɛ olu ma nɔgɔn dɛ ka ko ma nɔgɔn kuma dɔw la dɛ donc i b'a dɔn depuis 2017 de mɔgɔw ka filɛli barika bonyana ale ka kosɛbɛ ka sababuya kɛ tɔngo attaque min kɛra Niger min senfɛ ni américains ka sɔrɔsi 4 tora la ka 9 bana ni nigériens fana caman tora la parce que o b'a sɔrɔ i b'a dɔn américains kun bɛ yen nɔ mais olu bolo u ka niveau u ye niveau dɔ sɔrɔ mɔgɔ tɛ se ka se olu ma Ala ta kɔfɛ fɛn tɛ se k'u sɔrɔ quoi donc k'a fɔ ko et puis u b'a dɔn fana a don attaque embuscade bɛ da don min na u b'a dɔn fana k'a fɔ ko terroristes ninnu tun bɛ mouvement na fana quoi parce que olu yɛrɛ wulila terroristes ka mouvement sababuya la k'a fɔ k'u bɛna taga u ka terroristes ka ɲɛmɔgɔ dɔ minɛ quoi mais o mouvement senfɛ terroristes ka fɛɛrɛ tilala ka bonya ni olu ye ka embuscade da olu ɲɛ fo k'u ka mɔgɔ 4 faga la donc ce qui fait que a kuma taara yɔrɔ jan journalistes bɛɛ y'a ta cɛ yɛrɛ n'o ye Abu Uzaifa ye a dɔnna yen de a kunkolo bilala ko ka ni mɔgɔ min sera ka sɔrɔ fɛn min ye $5 million ye an ka juru bɛ États-Unis na sisan dɛ kasɔrɔ est ce que n t'an ka juru filanan ye an ye dɔ faga kɔsɛbɛ na Ala ma mɛ o fana kun o bɛ to nin na an laban bɛ belebele ninnu yɛrɛ minɛ ka d'u ma o bon comme olu yɛrɛ bon i b'a dɔn est ce que juru ko in yɛrɛ ka bɔ a la fɛn dɔ maloya kan ka américains minɛ ten quoi parce que e bɛ ka armée min bila sanction kɔnɔ quoi o armée de bɛ ka ŋɔni bɔ sen na quoi wallahi hali kɔsɛbɛ na komi k'u labɛn sanction wɛrɛ fɛ mɛ n t'a dɔn min y'o sanction bɔ a ma ayi ko tiri min kɛra Hezbollah ni si Iran ye min kɛ o don ko ani Gaza enquête bɛ sen na CPI la o y'u caman siran o y'u siran parce que n'u y'o kɛ mun b'u yɛrɛ surtout yiri mɔgɔnin ci k'a ka taa lɔgɔ ɲini ni lɔgɔ ma sɔrɔ a yɛrɛ dɔ ye voilà i m'a faamu donc o la an ka armée min bɛ sanction kɔnɔna la anw filɛ nin ye ka olu ka mɔgɔ ɲini ta o yɛrɛ la citoyen américains yɛrɛ kan ka nin ko in bɔ u kan ka bɔ a kalama k'a fɔ ko min olu ka bɔra a kalama o voilà parce que n y'a ye kunnafoni caman dira bɛɛ carin n'a kan mais sauf que jusqu'à présent hali n'u ma wari d'a ma Kasim au moins an bɛ k'an ka lettre de félicitation kɔnɔ o kɔni ka waleɲuman dɔn a ye k'a fɔ aw y'anw ka sɔrɔdasiw kumabɔ han k'an ka se k'o kɔni fɔ k'an ka se k'o jɔn Ala kɔni fɔ bon an bɛ k'o kɔnɔ donc voilà quelqu'un comme ça a dɔnna o attaque in senfɛ et depuis lors u bɛ k'a ɲini depuis 2010 a y'a sɔrɔ barikani ma taga fɔlɔ sisan n ko nin yɔrɔ de la ne bɛ tigɛ tubabu ka kuma dɔ la fɛn b'an bolo min bɛ diɲɛ fan bɛɛ ye n'an wulila an tɛ dɛsɛ maa la jaja kuma don Kasim i b'a dɔn ni c'est-à-dire ni i b'a dɔn ni médiaw b'i ka bolo kan quoi sɔgɔma k'a daminɛ sɔgɔma ka na midi la quoi i bɛ se ka kɛ premier national ou bien international quoi mais an bɛ taga se le lendemain midi ma yɔrɔ yɔrɔ i ye min yɛrɛ dɛ o bɛ dɔn quoi parce que a fɔli tɛ se ka fɔli tɛ se ka kɛ f'a ka sɔrɔ action dɔ voilà f'a ka sɔrɔ action dɔ de bɛ yen nɔ quoi américains bi comment dire la u bɛ renseignement minnu ta sanfɛla ninnu fɛ o renseignement ninnu contre la bɛ mɔgɔ ninnu bolo mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu yɛrɛ tɛ téléphone yɛrɛ utiliser fiyewu donc a bɛ tile k'olu ɲini a tɛna se k'olu ye quoi et puis u kɛlen don ka u yɛrɛ feere ka se niveau dɔ la ka sɔrɔ u ma se yɔrɔ min na donc ce qui fait que a bɛ jouer u ka terrain kan donc de 2017 fo ka se 2024 ma américains bɛ k'a ɲini français bɛ k'a ɲini espagnol bɛ Niger olu bɛ k'a ɲini allemand bɛ Niger italien bɛ ninnu bɛɛ bɛ ka jɛ ka ni mɔgɔ ninnu ɲini et puis u bɛ k'a ɲini a ti yɔrɔ wɛrɛ dɛ a bɛ navette la c'est-à-dire voilà Niger Liptako Gourma souvent a bɛ taga yɛrɛ sɔrɔ Libye kɔnɔna la a bɛ navette la ninnu de ni ɲɔgɔn cɛ et puis waati dɔ la a bɛ na Mali territoire ou bien Niger territoire a bɛ si ye k'a ka sogo dun ka tila ka taa américains ta ye mansinba ko in de tɛ tiɲɛ ye voilà min ye tiɲɛ ye o ye ɲinini de ye ɲinini et puis i ni population ka ja ni population jara parce que mɔgɔ minnu don u nana fɔlɔ ka na u yɛrɛ dorogo population de armée tɛ se yɔrɔ minnu na état tɛ se yɔrɔ minnu na u b'o yɔrɔ ninnu surtout ça armée bɛ ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ o de bɛ k'u degun o bɛ k'u degun kosɛbɛ quoi donc o la le fait que olu b'u dorogo population na maintenant sisan nɔ o de la i b'a ye tubabu ninnu ka média ninnu bɛ fɛn bɛɛ kɛ pour que an ka finitigilakaw diaboliser quoi parce que n'u y'an ka finitigilakaw kɛ ko gere b'u kun na wala population bɛ boli u ɲɛ dɔ de la ka n wele waati min na armée bɛ ka taga comment dire la Kidal n teri don Tuareg don a ko ko a k'ale sirannen don
k'ale siranne don ne ko bɛ ka siran ko mun ko don o don olu ka groupe WhatsApp sanfɛ a fɔ ko armée nin kɛ yan fɛ a ye nin kɛ yan fɛ n ko bon i ka mɔgɔ bɛ Kidali la k'u ka mɔgɔw bɛ n ko bon n k'a f'u ye k'u kana boli ni armée donna k'u sɔrɔ yen n'u ye kalo kelen kɛ an bɛ tila ka kuma fɔ ɲɔgɔn kan parce que opération min bɛ sen na o ye k'a yira k'a fɔ ni armée donna u n'aw bɛɛ da k'aw kan tigɛ donc voilà donc n'u y'o kɛ mɔgɔ ninnu na sɔrɔ mɔgɔ ninnu fana bɛ t'u jigi kɛ Abu Uzaifa ninnu ye o la u b'u dogo u b'u jatigi la minɛ quoi donc le fait que o meeting bɛ ka bɔ yen nɔ sisan nɔ quoi population fana b'a yɛrɛ ɲini sisan ka bɔ ninnu bolo quoi o de la i b'a dɔn Kasim i ka armée forte sɔrɔ nafa b'a la quoi voilà parce que population bɛ ja sɔrɔ hali n'i y'a ye mɔgɔ ka ja sɔrɔ k'a fɔ fintigilakaw tiɲɛnikɛlaw bɛ nin yɔrɔ in na o b'a sɔrɔ u b'a dɔn n'u y'a fɔ fintigilakaw bɛ se k'u protéger voilà u yɛrɛ bɛ se ka kisi quoi donc ce qui fait o de bɛ ka kɛ Menaka sisan parce que fɛn caman bɛ Dubaï u yɛrɛ bɛ ja cɔlen don u b'a dɔn k'a fɔ ko minɛn min bɛ yen u y'a ye et puis effort min bɛ sen na voilà effectivement surtout jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ voilà donc nin min taalen filɛ nin ye tan nin ka fisa dɛ fɛn ma fisa ka bɔ ka fɔ fɛn ma fisa ka bɔ parce que i b'a dɔn nafa minnu b'a la même n'a sɔrɔ a tɛna i b'a dɔn a ti terrorisme kɔni ban parce que ni ɲɛmɔgɔ dɔ taara u b'a remplacer et puis min bɛ na kɔfɛ lui il a le devoir ka tɔw lasɔn ye donc f'a ka taa kojuguba dɔ kɛ fɔlɔ a bɛ ko dɔ kɛ jaay quoi donc o de la à chaque fois i bɛ se ka t'o fana sen fɛ i bɛ se ka t'o sen fɛ donc à chaque fois ni nin ko sugu ninnu kɛra il est très important ka vigilance barika bonya kosɛbɛ maintenant n'u ka parce que un commandant est un commandant commandant ye ɲɛmɔgɔ de n'i ye sera ka ɲɛmɔgɔ faga yanni u ka réorganiser fɔlɔ chaîne de commandement bɛ tigɛ ni chaîne de commandement bɛ tigɛra donc u bɛ t'u yɛrɛ i n'a fɔ waati dɔ bɛ k'a la i b'a sɔrɔ terroriste dɔw b'u to boli la Menaka yɔrɔ la u b'u yɛrɛ sɔrɔ fo ɲɔnɔ u bɛ tunu quoi parce que u bɛ boli la u bɛ tunu quoi donc a bɛ chaîne de commandement ye a b'o tigɛ deuxièmement a bɛ recrutement gɛlɛya u bolo quoi kɛlɛdaga min na ɲɛmɔgɔ bɛ sa e dun bɛ e faga don o la i b'a dɔn kuma ka ca o ye filanan ye sabanan ye jumɛn a bɛ sigidala mɔgɔw yɛrɛ hakili lafiya dɔɔnin quoi parce que i b'a sɔrɔ n'i sera an ka jamana sigida dɔw la i b'a sɔrɔ terroriste tɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ o tɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen kunkolo la ale tun bɛ ten Menaka koyi voilà donc bɛɛ b'a dɔn u b'a wele ko Igo de voilà donc Menaka kɔni n'i ko Igo bɛɛ b'a dɔn donc mɔgɔ bɛ siran hali ka fɛn dɔw kɛ quoi parce que u b'a fɔ ko karisa bɛ a fari donc n'o tɛ yen nɔ population yɛrɛ jaabi jɔ et puis a bɛ sigida mɔgɔ a b'u lafiya et puis a bɛ caman bɔ banditisme minnu bɛ kɛ parce que i b'a dɔn terroriste kɔngɔtɔ o ye zo ye o de bɛ yen sisan kɔngɔba de b'u la sisan terroriste kɔngɔtɔ ye zo ye o kɔni a tɛ misi to a tɛ ɲɔ to a tɛ malo to a tɛ butigi to i m'a faamu donc mɔgɔ bɛ lafiya na et puis a bɛ Menaka zone fana a bɛ se ka yen lafiya dɔɔnin parce que i b'a dɔn état islamique kun kɛlen don ka Menaka kɛ u ka priorité yɛrɛ le fait que Menaka ni Menaka ye bɛɛ giron kɔnɔ état ka giron kɔnɔ la Kidali tɛ giron kɔnɔ donc il faut que k'a yira k'a fɔ ok d'accord donc anw fɛ yen ni mɔgɔ min gɛrɛla autorité la an bɛ nin de k'o tigi la quoi donc o la olu y'o terroriste minnu bɛ yen nɔ heureusement Bazoum tɛ yen tuguni sinon Bazoum même était dans le jeu o de la Bazoum ko Menaka bɛna bin a la tɛmɛ parce que baara min ale de binna sa Menaka kɔni jɔlen don i b'a faamu donc o ye donc nafaba de bɛ a ka tagali la ayiwa et puis surtout Kasim comment dire la kaɲi hali an ka armée fana ma quoi n'i bɛ kɛlɛ la voilà a bɛ cɛ dɔw galvaniser quoi an sera k'u ka ɲɛmɔgɔ dɔ bɔ a la ah non mais mɔgɔ y'o bataille participer o palmarès ye dɛ olu bɛ médaille de guerre voilà olu kɔni olu bɛ médaille de guerre sɔrɔ Dirisa an bɛna an sigi kun na o ye Lecointre ye yanni an ka nin bɛɛ yɛrɛ fɔ Lecointre yɛrɛ e bɛ mun dɔn a kan fɔlɔ Lecointre ne ye Lecointre suivre daminɛ 2017 sinon yanni o cɛ kun t'a dɔn kosɛbɛ parce que 2017 de Macron y'a wele k'a kɛ chef d'état-major ye et puis à l'époque a ko Macron y'ale wele yanni a ka nommé ko Macron y'a sigi ani Macron ka kuma na ko Macron y'a yira ale la vision kura min bɛ ale bolo Afrique kan ko Macron de a bɛ ka Macron de ka kuma lakale ko Macron y'a yira la k'a fɔ ko vision kura min bɛ ale Macron bolo Afrique kan ko o kɛli Lecointre jɔyɔrɔba b'o la quoi c'est-à-dire a ka profil bɛ bɛn a ma quoi i m'a faamu wa Macron dun ka vision jumɛn b'a bolo Afrique kan o ye jumɛn ça c'est le comment dire la o ye De Gaulle ye baara min kɛ kana se fo François Hollande ma o baara in jɔra yen quoi o faamuya jɔra yen o système jɔra yen nɔ quoi donc faut que ka système réchauffer tuguni ka réadapter kana actualité min bɛ sen na i m'a faamu parce que a y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ ka commencer ka muruti dugumana na k'a sɔrɔ a ma taa i b'a dɔn Mali la an mɛnna k'u sɛgɛn depuis 2013 2014 mɔgɔw commencera ka furugu bɛrɛ hali n'a sɔrɔ a tɛ suit kosɛbɛ exactement donc a welela ka na de
pour que a bɛ se ka o schéma ka o labaara cogo min na ale nana surtout pour que o bɛ se ka Afrique réoccuper quoi parce que olu fɛ yen nɔ n'u taara bɛɛ u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que u bɛ segin ka na n'u nana u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que u kana taga quoi parce que n'u ka sɔrɔdasiw bɛ yan nɔ quoi u ka intérêt a b'olu défend quoi parce que à chaque fois i b'a jateminɛ occidentaux ka sɔrɔdasiw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a sɔrɔdasi n'i y'a effectif ta i b'a sɔrɔ force spéciale b'a la bon kɛlɛ tɛ jamana kɔnɔna na imagine kɛlɛ tɛ jamana kɔnɔ kɛlɛ tɛ ni jamana cɛ e ka force spéciale bɛ taa mun na o jamana kan c'est des questions que les gens doivent se poser donc ça veut dire que o force spéciale n'a taara yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ opération de kɛ donc o kɔrɔ k'u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la u bɛ opération clandestine kɛ kɛlɛ b'aw fɛ o kɛlɛ t'aw fɛ u bɛ opération clandestine kɛ o opération clandestine o ye jumɛn soit u bɛ tiɲɛnikɛla dɔw labɛn aw contre la ou bien u bɛ taga fara tiɲɛnikɛla dɔw kan ou bien ka tiɲɛnikɛla dɔ fournir sur le terrain u b'o baara ninnu kɛ quoi donc depuis lors ne commencerai k'a suivre et puis i b'a jateminɛ même fili caman kun bɛ ka Macron kun bɛ fɛn caman na a bɛɛ ye le contre ka vision de ye quoi an ka taga nin sira ne fɛ an ka taga nin sira ne fɛ an ka kɛ tan an ka Europe fara an kan comme si a ka o don na a ka kuma laban in na a m'a fɔ ko ka Europe fara u kan voilà ale de ka stratégie do quoi parce que Kassim depuis colonisation et esclavage n'a gɛlɛyara bɛɛ Europe bɛ fara ɲɔgɔn kan de ka na quoi n'a sɔrɔla u bɛ sɔrɔ ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ quoi donc il a été chef d'état n'i ma kɛlɛ kɛ i tɛ fɛn sɔrɔ quoi donc il a été chef d'état-major fo kana se a Ghané ma quoi donc a Ghana waati min na bon il a quitté là-bas ensuite a taara kɛ a bɛ retraite la mais a bɛ retraite min na retraite tɛ quoi parce que a bɛ retraite là mais il est conseiller fantôme du président jusqu'à présent fonction officielle t'a bolo mais c'est des conseillers minnu voilà minnu bɛ ji jukɔrɔ ni président bɛ ɲɔgɔn ye waati bɛɛ et puis mɔgɔ si kana bila i kunna k'a fɔ ko a bɛ bɔ ka kuma dɔ fɔ k'a sɔrɔ ani président tɛ ɲɔgɔn kalama jamais o ka gɛlɛn non o tɛ k'olu fɛ yen ka caya non donc ale ye kuma min fɔ tan n'o ye k'a fɔ ko olu Europe jamanaw bɛ na wuli ka jɔ kɛ ko ka na ko parce que k'olu ka nafa min bɛ yan k'u tɛ se ka jɛ a kɔ a b'a sɛbɛ la wa ou bien ɲɛmaa ka kuma donnen don a da de non a b'a sɛbɛ la ils ont toujours dit n ye histoire ta occidentaux sera na waati o waati u y'a fɔ k'u bɛ ka na et puis u bɛ ka taa kun min na fana u b'a fɔ quoi mais malheureusement fɔlɔ média kun ti anw fɛ yen nɔ Afrique min bɛ a dɔn min bɛ ka kɛ ninnu fɛ dans les années 1817 ainsi de suite kelen filanan ye min ye caman yɛrɛ kun bɛ anw fɛ minnu yɛrɛ kun t'a dɔn hali tubabu yɛrɛ yelen fɛn min ye quoi donc u y'a fɔ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ i m'a faamu an bɛ taga nin de k'u la par exemple ni ye fɛn ta conférence de Berlin ta 1880 ka taa 85 la ils ont clairement dit an farala ɲɔgɔn kan an bɛ taa farafinna tila ni ɲɔgɔn cɛ de donc ni minnu ma sɔn an bɛ olu kɛlɛ ils ont clairement dit et ni ye même bien avant ça ni ye bulle pontifical fɛn fɛn kɛra peuple fɛ à l'époque ni Belgique nana don Congo ka bɔ yen ka taga fan wɛrɛ fɛ ils ont clairement dit a ye taga aw minɛ aw kɛ jɔn ye aw bɔgɔ aw civiliser f'u ka don anw da fɛ f'u ka don anw ka da ils ont clairement dit donc le compte ka nin discours c'est la même chose min b'u kɔnɔ quoi u b'o de fɔ min b'u kɔnɔ u b'o de fɔ quoi d'abord minnu na ale bɛ k'i ɲɛsin Russie ni Chine ma k'olu tɛ se ka to yen olu tɛ yiriwali kɛ u tɛ dɛmɛli kɛ k'u tɛ foyi kɛ k'olu ta ye ko kana kɛlɛ de fɛ ko ka marifa ni fɛnw feere an ma k'olu dun bɛna ko kana ni yiriwali ni ɲɛsan ni dɛmɛ ye ko ka ɲɛsin an ka jamanaw ma Kassim a bɛ ka opération saba de bɛ ka k'a ka communication in kɔnɔ n b'a daminɛ Russie ta fanfɛla in na quoi déjà o y'an ka partenaire privilégié ye et pour l'instant an ni minnu bɛ baara la ɲɔgɔn bolo i m'a faamu sisan pour l'instant maintenant pour que ka olu nɛgɛ bɔ mɔgɔw la k'u nɛgɛ bɔ diɲɛmɔgɔ la k'u nɛgɛ bɔ an yɛrɛ la il faut que k'u la gosi de o i y'a yɛrɛ k'a fɔ nafa t'u la k'u tɛ foyi ɲɛ kara de b'u kɔ nari b'u kɔ n'u n'aw bɛ ɲɔgɔn bolo aw tɛna na lafiya quoi donc c'est comme si à un moment donné ni mɔgɔ ko bon i ɲɛ b'a la dɛ pour que an ka se ka lafiya an ka Russie ko in yɛrɛ dabila siɲɛ kelen pour que an bɛ lafiya quoi n'i b'a fɛ k'i den ladi k'e terikɛ in jogo ɲuman t'a la dɛ jogo ɲuman t'a la exactement i m'a faamu o la ni soit terikɛ bɛ fara a la ou bien ale yɛrɛ bɛ dimi terikɛ kɔrɔ quoi donc o la u b'u jogo cɛ o ye fɔlɔ filanan ye jumɛn u ɲɛ b'a la bɛɛ bɛ ka taga Russie tuguni quoi hali olu yɛrɛ ka surtout Macron yɛrɛ taara min sigi fanga la o yɛrɛ taara force spéciale yɛrɛ de ta ka na koyi kaka yɛrɛ taara Russie élection ko fo k'a ka élection segin ça veut dire k'a dalen tɛ ninnu na ka daw la cogo di ale taara Russie donc bɛɛ bɛ ka taga tuguni donc pour que ka o chaîne fana jɔ mɔgɔw kana taga tuguni o baara bɛ sen na quoi baara filanan ye jumɛn o de la Ibe a bien compris ça j'ai apprécié baara filanan ye jumɛn i b'a dɔn
européen filɛ nin ye u sera u ka population ɲɛ u n'u ka ko bɛɛ u ka politique mɔgɔw u sera u ka population ɲɛ donc yan'u ka fɛn fɛn kɛ u bɛ temps ta k'u ka population hakili labɛn n'o ka hakili labɛn quoi donc ni population hakili labɛnna sa waati min na u bɛ taa kɛ quoi donc ni Lecointe bɔra parce que Lecointe kelen m'a fɔ Second Bell u ka cɛ in tɔgɔ tɛ tɔgɔ wɛrɛ kosɛbɛ min bɛ OTAN kunna il a dit min bɛ commission européenne kunna il a dit min bɛ parlement européen kunna ale fana y'a fɔ u bɛɛ nin kuma in fɔ ko pour que Europe bɛ difficulté min kɔnɔ pour que a bɛ bɔ a kɔnɔ quoi sɔrɔko ta fanfɛla fɛ quoi ko Europe ni Afrique ka u da kan quoi k'a sigilen don ɲɔgɔn na quoi donc ne t'a dɔn kɔgɔji b'aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ k'anw da kan sigilen don a y'a fɔ Faransi minɛ u bɛ y'a fɔ quoi donc Dakar disons n'ale nin fɔ sisan quoi bon peuple y'a mɛn sisan quoi ko an ka dirigeant bɛ k'a yira an na de k'a fɔ ko bon an tɛ se ka taa ninnu kɔ bon ninnu dun n'anw tɛ fan kelen fɛ sisan quoi donc o la don min na n'u ye marifa ta ka na ou bien don min na n'u ye marifatigi dɔ soutenir sur place o la population b'a fɔ ah ok c'est pour nous donc a bɛ ka kan anw yɛrɛ de kama u bɛ k'o fana labɛn k'a fɔ u bɛ k'o fana labɛn sabanan ye min ye Kassim i b'a dɔn c'est des signaux pour les relais minnu bɛ baara la u ye minnu bɛ baara la u ye ji jukɔrɔ i b'a dɔn Lecointe ye min fɔ ani séjourné min fɔ ma jan ɲɔgɔn na séjourné ɲininkali n'o ye affaire étrangère ye a ko k'olu ni jamana ninnu ɲɛmɔgɔw tɛ ɲɔgɔn kalama komi k'u ni société civile bɛ contacter k'u bɛ baara ba la i m'a faamu wa donc u ni société civile bɛ contacter min na il faut que olu de ka ton di quoi c'est comme la prix de quoi ouais nous au labɛnna u b'a fɔ voilà nous labɛnna voilà u b'a fɔ o la ninnu bɛ relais ta o la ninnu bɛ sɔrɔ k'a bɔ o de la i m'a ye i bɛ mɔgɔ minnu gɛn u tun b'a baara kelen la exactement quoi u bɛ mɔgɔ dɔw ta sɔgɔmada fɛ u bɛ taa n'olu ye Côte d'Ivoire k'u t'u former u bɛ parti politique mɔgɔ dɔw ta u bɛ journaliste dɔw ta u bɛ activiste dɔw ta ko ka t'u former dɔw yɛrɛ kumana i bɛ taa la ka ban yɛrɛ dɔw to kɔ ka déclaration kɛ aw ni jamana bɛ kɛlɛ la aw ka t'o mɔgɔw former aw ti jamana min kɔnɔ c'est pour k'a faire i b'a faamu donc o b'a yira k'a fɔ ko o baara in u b'o fana la quoi mais Kassim Lecointe ka kuma in Kassim nafa b'a la mɔgɔ bolo mɔgɔ min bɛ yen ni a bɛ c'est-à-dire n'a sɔmi ka jan nafa b'a la mɔgɔ bolo mɔgɔ min bɛ n'a bɛ ɲɛsigi baara kɛ quoi par exemple a jateminɛ Arsenal bɛ don Segu don min na ni Segukaw tun bɔra a kalama kalo 2 ko Arsenal tun bɛ ka na madala la kun tɛ don labɛn bɛɛ kun bɛ sabati yan'a ka na mais malheureusement a taara balo la de o de y'a to a sera ka don donc sisan an dun y'a dɔn sisan k'a fɔ ko siga t'a la 100 ans de 2024 ka taa 2034 la u bɛ nalen u y'a fɔ k'u bɛ nalen sira bɛɛ fɛ ko n'u dɛsɛra dugumana fɛ ko u bɛna hali sanfɛla yɛrɛ fɛ kɛnɛ kan ni marifaw ye donc o kɔrɔ ye jumɛn sisan nɔ quoi o kɔrɔ an fana kan ka Ala de barikada an y'a dɔn k'an jugu bɛ k'a labɛn an kama an y'a dɔn ko an jugu bɛ na bɔ dugumana fɛ a bɛna na bɔ sanfɛla fɛ donc an fana b'an labɛn de k'a kɔnɔ parce que fɔlɔ n'ale bɛ na a bɛ don sira minnu fɛ ale yɛrɛ o siraw fɔ ka ban séjourné ko civil bɛ ka baara kɛ yan'an ka na Lecointe ko bon armée yɛrɛ bɛ se ka fara a kan donc n'a ye nin fila fara ɲɔgɔn kan qu'est-ce qu'on fait an bɛ an labɛn de sisan nɔ an bɛ se ka civil ni sɔrɔdasiw kunbɛn cogo di sɔrɔdasi bɛ se ka sɔrɔdasi kunbɛn mais sɔrɔdasi tɛ se ka civil kunbɛn Kassim civil bɛ kunbɛn ni jumɛn o tɛ kunbɛn ni bolokuru ni fɛnw ye dɛ civil bɛ kunbɛn ni bloc de i m'a faamu civil bloc de bɛ kɛ o bɛ civil kunbɛn o la n'o kɛra sɔrɔdasiw bɛ sɔrɔ ka dɛsɛ c'est comme si a jateminɛ n'i y'a ye américains o français u bolila ka bɔ jamana o jamana kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ jamanadenw de b'u boli u bɛ boli ka bɔ quoi donc kɔrɔ ni jamanadenw jɔlen don ni dynamique maintenunen don u tɛ se ka don hali mɔgɔ minnu bɛ baara la duguma olu bɛ dɛsɛ mais ni dynamique tɛ yen u kunbɛn man di. ayiwa Lecointe ka kuma na tuguni a ko ko min ye Europe jamana ye i yɛrɛ ye min fɔ o ka nafaw o na ka kɛ n'an ka dancɛw ye ko wa ko kuma o kuma ko olu farajalakaw olu de ye farafin jamanaw yiriwali ni fɛn ɲɛ yirula ka kalan ɲɛ yirula ka se ka baara kɛ farafinna ka se ka bɔ hali arabu dugu minnu bɛ an ka jamanaw kɔnɔ ko k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ze ko sabula olu ɲɛ bɛ mun na o ye k'a fɔ n'u m'u kɔlɔsi ninnu bɛɛ lajɛlen tilatɔ fana don arabu duguw fana ni ɲɔgɔn cɛ k'o fana farafarali y'a damana kɛlɛ ye. a ye hakili jigin o fɔ a ye hakili jigin tu vois non tout ça i b'a dɔn fɔlɔ mun bɛ civilisation k'u ka na parce que ko an ye peuple sauvage ye k'u k'an dege adamadenya taabolo la parce que ko n'olu tɛ anw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan c'est comme si Makɔrɔnko ko ni Faransi tɛ ko Algérie tun tɛ yen quoi n'a kɛlɛw la n'a tilala ka segin a kɔ tuguni quoi i m'a faamu ils ont fait la même chose u bɛ don Algérie don min na k'u taara Français de cɛ ka bɔ Faransi ka na u ka togodala mɔgɔw u ka Sénégalais n'u ka fɛnw minnu bɛ yen nɔ ni baara t'u la ka t'u cɛ ka bɔ Faransi ka na ko bon ko komi baara t'aw la Faransi quoi
am donné à Algérie olu donna Algérie ka taa foro ni fɛnw ta ye kɛlɛ wulilen olu sɔrɔla ka gɛn i m'a faamu donc il reprend la même chose pour dire que attention depuis esclavage kana colonisation na an ye yɔrɔ in labɛn ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka civilisation min don yen ni an bɔra yen nɔ ka yɔrɔ min nana segin ka na kɛ jungle de y'a nɔ la donc n'a dun kɛra i m'a faamu ko f'olu kana ordre de voilà donc et puis i b'a ye waati o waati n'u bɛ nin yɔrɔ in fɔ u bɛ Europe ka sécurité liée à la quoi comme si olu ka jɛnatigɛ dépend na anw ka basigi n'an ma basigi dɔrɔn k'olu tɛ se ka lafiya u fɛ exactement donc o la n'u ye Europe ka sécurité liée à la sisan ni européen ko attention ni désordre wulila ni yɔrɔ ninnu na comme u bɛna segin ka na état sauvage la o la n'o kɛra u b'u to fo yen nɔ ka na fɔ k'u bɛna bin anw kan yan donc yan'u ka na bin anw kan yan an ka to an ka ɲɛmɔgɔw ka t'u kunbɛn yen quoi u k'u kunbɛn u k'u labɛn yen nɔ c'est à dire adamadenya taga sira min bilalen filɛ nin u bolo nin u filɛ nin ka sira min ta nin n'an ma kunbɛnni kɛ n'an ma wuli k'an jɔ ka taa u kunbɛn a kɔlɔlɔ fɔlɔ a bɛ se anw ma hali kuma dɔw la fana i b'a ye u b'a fɔ ko ni yan ma ji jɔ k'olu bɛ kɛ dɔrɔgu feere yɔrɔ ye mais ne ma se ka o de faamuya Dirisa munna olu b'o bɛɛ don o la aw bɔ kɔgɔ min b'an n'u ɲɔgɔn cɛ a ka ca ni kilomɛtiri bayirika ye fɛn Kasim yɔrɔ k'a b'a la ka diɲɛ da pour que i ka se ka fɛrɛ adamaden ma kosɛbɛ k'i sago kɛ n'i sera k'a lasiran dɔrɔn i b'i sago sɔrɔ a la donc n'i sera ka peuple lasiran dɔrɔn k'a yira peuple la ko menace de bɛ yen imagine k'u bɛ taa fɔ waati dɔ la n'u yɛrɛ de don dɔ la yɛrɛ u bɛ t'u sigi quoi ka missile dɔw tɔgɔ fɔ quoi ko si jamais n'o missile binna terroriste tɛgɛ Mali Kidali kɔnɔna na fɛn kɔnɔ ko terroriste bɛ se k'u to Kidali ko ka Faransi bon donc c'est comme si c'est pour dire k'a fɔ français ye Faransi sɔrɔdasiw man kan tɛ ka bɔ Kidali parce que ni Faransi sɔrɔdasiw bɔra Kidali terroriste bɛ se ka Faransi bɔn ka to Kidali imagine o bɛɛ ka ninnu lasiran u ka mɔgɔw lasiran k'u labɛn u k'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ ko an ka ɲɛmɔgɔ parce que min bɛ yen min ye tiɲɛ ye y a des oligarques bɛ yen nɔ entreprise baw bɛ yen nɔ opérateur baw bɛ yen nɔ Faransi yen nɔ ani Europe yɛrɛ kɔnɔna la minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ kɛlɛ ninnu profiter olu b'a sanu marché sɔrɔ u b'a pétrole marché sɔrɔ u b'a construction marché sɔrɔ mais o tɛ se ka taa fɔ population ye i m'a faamu wa k'a fɔ ko Bolloré bɛ nafa sɔrɔ nin na o tɛ se ka taa fɔ k'a fɔ ko Orano bɛ nafa sɔrɔ nin na o tɛ se ka taa fɔ donc min bɛ se ka taa fɔ population ye non attention ye an bɛ ka taga aw de ni lakana sinikɛnɛ ma degun bɛ se ka aw sɔrɔ o la sisan o de la i b'a ye ni y'u ka communication jateminɛ u ka média minnu bɛ communication kɛ i b'a sɔrɔ a média ninnu bɛɛ ye oligarques de ta ye n bɛ chaîne damadɔni f'i ye n'i ye C8 ta ka LCN ta n m'a faamu canal sanfɛ a jateminɛ c'est à dire k'a daminɛ sɔgɔmada la fo 0 heure Faransi i b'a ye Faransi bɛ ligne min kan c'est à dire f'u bɛ taga interview dɔw inventé ka documentaire dɔw inventé quoi k'a labɛn k'a ɲɛ quoi i m'a faamu wa ani n'i taara u ka jamana tɔ fana c'est la même chose quoi donc média bɛ na contribution na quoi pour que ka peuple o de la i b'a kalama ko diɲɛ bɛɛ s'il y a un peuple quoi qui est n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min qui est sous-informé ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan quoi c'est l'Occident parce que u mago foyi t'a la c'est à dire u conditionnelen don quoi u conditionnelen don u tɛ se ka média parce que hali i b'a dɔn fɛn caman bɛ fɔ anw ma yan même n'u sɔmina la ko média dɔ bɛ yen k'o bɛ fɛ ka don olu ka système contraire la u bɛ bɔ u b'a média suspend publiquement mɔgɔ si tɛ kuma et puis u b'u yɛrɛ ka journalistes de bila fɔlɔ k'o baara kɛ fɔlɔ n'olu ye baara kɛ u bɛ sɔrɔ ka média suspend quoi i m'a faamu donc c'est le même boulot o baara kelen de bɛ yen nɔ o la a composante. mais nin yɔrɔ la Dirisa yan n bɛ parenthèse dɔ dayɛlɛ parce que anw fɛ yan anw ko liberté d'expression an ka se ka kibaruya di ka ɲɔgɔn faamuya mais au même moment anw dɔw tɛ min faamu munna ninnu tɛ kibaruya mun d'u yɛrɛ ka jamanadenw ma u bɛ mɔgɔw sara ka na anw ka kanw bɛɛ lajɛlen fɔli ni fɛnw bɛɛ kɛ yan pour que ka se ka kunnafoni di mun de la u b'o kɛ de. c'est très simple c'est de la subversion quoi yɔrɔ an ka mɔgɔw bɛ to ka communiquer u bɛ to ka subversion mun k'a la mɔgɔ caman t'a étudier kosɛbɛ c'est la subversion quoi subversion de c'est technique dɔ don technique min Kasim ne bɛ se k'e lamuruti k'a sɔrɔ n m'a yir'i la n bɛ fɛ k'i lamuruti quoi donc fɛn fɛn b'i tɔɔrɔ n b'o ko de yir'i la quoi fɛn fɛn bɛ se k'i lamuruti n b'i bila o siraw de kan quoi mais n b'a yir'i la k'a fɔ non ne tɛ foyi n ka foyi t'a la dɛ awɔ i yɛrɛ awɔ ne ka foyi t'a la voilà olu de subversion quoi u ka médiaw b'o baara de comment dire u b'o baara de kɛ quoi sinon comment u b'an fɛ k'a sɔrɔ o tɛ non mais comment est-ce que Faransi bɛ se ka Faransi bɛ se ka cogo di ka a ka chaîne minnu bɛ yen nɔ média minnu sirilen don affaire étrangère la
ka milliard do o la ka envoyé spécial bila ka taga farafin jamana bɛɛ la kelen ou bien ka jamana fila jɛ kelen na k'o nafolo bɔ pas pour que ka français informer mais ka o africain de informer donc e kɔni b'a dɔn o nafa tɛ se français ma donc premièrement min jɛlen don a nafa tɛ se français ma sinon information kan ka taa di français de ma maintenant information min yɛrɛ bɛ di africain ma est ce que o bɛ africain nafa parce que i b'a jateminɛ o bɛ information minnu dila en général n'i y'a information ninnu lamɛn ka ca i kana taa politique ne kana taa fɛn dɔ tu vas prendre l'Afrique comme un peuple non civilisé. Information nous paie. En général, il va se élément de bas corner là. Voilà, soit muso bonyalente, demsonu bonyalente, hein, fangati fa jamana dom bonya, jamana dom ti fanga bonya, rébellion be en fait, ni en fait ni en fait. Donc, abi Afrique, voilà, faut chauffer, abi Afrique présenter comme jungle quoi. Et ma femme, donc nous au peinture mais qu'est nord, vous servir au peinture de la pour que kaseka na quoi. Comme voilà, nous me retard là, bien et comment dire là, mais what Drissa Kaneto Clédou là, Moussoro nana en fait stage là, Cabo Canada. Il va roko un abta reportage là quoi. Moto quand sigili kada est tellement ça dit qu'air sera au kada quoi. Donc là on en a balé mouna, on a sur la baignade on quoi. Avec la fois baina. Quand je suis dans la toilette, il y a la chaise anglaise, il y a les douches, il y a le miroir, il y a le cure-dent, il y a les trucs. Quand il y a des gens qui fini non, ce n'est pas ça. Il y a tout. Là où je travaille, il y a l'air conditionné partout dans tous les bureaux de Clédou. Bon, allez au Baya, Fokonodo, ko saji kunte. Ouais, parce que à quand on a saji que yoro de la nimbe ni yoro mina. Voilà, kalo woro ibaro ko babinu ni fo ne ku sala ka di denima. Ibanga mbuko be femu ta femu no siri ani anda boka ka to 50 be fini mundo. Wolu amasari ro ku le ka finu ye. Ale re nana amalu yara ko parce que le fla saba ya ka mo be ku fesse ku fenga na Clédou là. Ale dabal bana. Donc dabal bana ya fa ba na ba ko no do ko c'est pas la peine. Quand nous m'avons dit, les photos nous font ça. Les réseaux sociaux côté parce qu'il y a 98, 99 enfants sur les réseaux sociaux nous font une chimane malheur. C'est comme ça. Mika comment son un exemple flair. 2020 vers 2022 entre 2022 et 2023. Allemagne au cas journal d'or, ani Espagne, ani Japon. Oui, cliff la gagne on fait couper faire donc Amerika kele nous gato mo na quoi donc quand ata Europe na mitanu manganda ata Europe na ma fa mu petit personnel là quoi mais interview qu'on a là il pose des questions je réponds avec questions posées ne ba jabi a ko ka caméra fa folo quoi caméra fa len quoi il me demande mais attendez ko ne fait nous ne bora ne fait nous be kala mi quoi oyere gini nga sa oh ne donc anga che voilà et bora nous be fait nous be kala mato non donc vous pensez que mo ambi téléphone don la parce que atale nous ira ole no ko ambe manipuler le no ko irisu de ba ambe ko fait ouais c'est vrai voilà il me dit mais attendez comment est-ce que abini be parce que moi interview qu'on a là moi j'ai commencé ka français yere kan quoi mimi français yere commandou quoi il m'a fait donc olo kumbolo on est là anti-feu kalama il m'a fait ambe en coup fait ndron comment de la katara flana emi pour que ga ila ka foko u ba don fana u bi ni kuna fono jugu min chare anka malheureusement dien fan do fait al mo munu be no nu nan kadi olu ti nyayini bake olu to ata quoi anga liban takala antara chaîne do la o chaîne ne ay kunkelo no ka information do consacré africain bon kelo no ka information min consacré africain ka o kelo no ka sebe c'est-à-dire anga sorasun quoi va sebe o information do la ko puchis quoi il m'a fama anga militaire ma ko puchis quoi alors que a journal abi mali soutenir parce que mi sebe na ka du voilà olu mun sebe mi soro yo de ta donc maintenant non mais attendez moi je ne comprends pas déjà au be ka français gossi tout na c'est pas possible quoi mais comment est-ce que abu la ka sebe français ou ba ngo soro su wele to mina abu to fona sebe ko bo vraiment ko c'est comme ça ko lu bi information no soro ta parce que olu yere tawte quoi donc abi no comme olu ba sandi olu wa soro to no ba ta bon ça c'est pas bon du tout mini mali journal sous blanc contacte là maintenant ni mo ko be mali information na il va ta olu fait donc tu vois non donc RFI ni France venika bara ima na fay ko faire
Ola uba Afrique uba Afrique dominer tande ka kunafuna jugu ni fɛn caman caranga awa Drissa an le contre kan ŋaniya dɔn yɛrɛ ka kuma lasɔmini a ɲɛna kosɛbɛ bi anw ka ɲɛmɔgɔw fɔlɔ olu kan ka mun kɛ jamanadenw kan ka mun kɛ kunnafonidilaw kan ka mun kɛ an ka daminɛ ni ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bolo kan ka mun kɛ ni kuma in fɔlen kɔfɛ ɲɛmɔgɔw kan ka baara min kɛ an bɛ yɔrɔ min na fɔ sisan le contre bi ka min fɔ a ko faransi kelen tɛ se a bɛ ka Europe de wele ka fara ɲɔgɔn k'u kana jɛ anw na donc ni le contre nana ni Europe nana sɔrɔ anw faralen tɛ ɲɔgɔn kan o man ɲi donc AES kan ka to sen na i m'a faamu AES bɛ to sen na d'abord AES min bɛ yen sisan o b'a renforcer AES des autorités o de bɛ ka baara kɛ sisan nɔ quoi i m'a faamu militaires les présidents les ministres o de bɛ ka baara kɛ AES du peuple fana kan ka marcher i m'a faamu par exemple i n'a fɔ depuis 2021 2022 an kun bɛ tɔgɔ min na sans formaliser i b'a ye an kun bɛ séminaire ou bien manifestation conjointe kɛ Bamako Ouaga Niamey spontanément k'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ et diaspora fana kun b'a ta ɲɔgɔn fɛ donc o la o solidarité dɔ kun bɛ ani ɲɔgɔn cɛ et puis an kun bɛ ɲɔgɔn sira la tagama je me rappelle très bien Burkina bɛ ka équipe saba bɛɛ yanni i bɛ ka na fanga la u ka équipe saba bɛɛ nana yan a équipe kelen kelen bɛɛ a ye min kɛ a bɛ une semaine ɲɔgɔn bɔ pour que ka partage d'échange ni fɛnw kɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ le Niger aussi mais pour an bɛ yɔrɔ min na n'a fɔ sisan nɔ a tɛ se ka continuer peuple ni ɲɔgɔn cɛ fo autorité ka a sira jɛya quoi i m'a faamu parce que ni bibi na ni mɔgɔ dɔw ko k'u bɛ taga Burkina ka bɔ Mali la ka taga Burkina i b'a ye Burkina autorité bɛ froisé dɔɔni parce que si c'est pas n'a ni ale ka partenaire ka di u bɛ o fana b'a la i m'a faamu kuma nacogo mɔgɔ minnu bɛ nalen quoi donc fo autorité ka o sira furan k'o sira jɛ pour que peuple ka ɲɔgɔn minɛ ensuite il faut que autorité ka jateminɛ n'i y'a par exemple i b'a ye 14 janvier a fɔli man di mɔgɔ caman ye a man di politique mɔgɔw ye a man di occidentaux dɔwɛrɛ tɛ parce que le 14 janvier n bɛ se k'a fɔ transition ka sisan sɔrɔ 14 janvier jama de don quoi 14 janvier de y'a jira k'a fɔ ko le peuple est soudé derrière les autorités donc ni ninnu ko k'u bɛ segin ka na tuguni il faut que o peuple kelen de ka soudé derrière les autorités et pour que peuple ka soudé derrière les autorités autorités de b'o baara fana kɛ i m'a faamu wa o de la comment dire la n bɛ misaliya surumani min di Kassim imagine Prigogine kun bɛ taga Russie kaso de la quoi kasoladen minnu bɛ yen nɔ quoi a y'olu fara ɲɔgɔn kan k'u former k'u kɛ blocuba kelen ye olu de taara Russie défend kɔfɛ donc ça veut dire que quel qu'en soit adamaden a ka tiɲɛni quel qu'en soit a erreur min kɛ il peut servir le pays a bɛ se ka jamana servir yɔrɔ min na i bɛ o yɔrɔ ta a la quoi yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni o yɔrɔ ye fɛn la i b'o yɔrɔ surveiller i b'o yɔrɔ kɔlɔsi a fɛ quoi parce que an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi an ka n'an dogo ɲɔgɔn na 14 janvier kun y'a sɔrɔ peuple kun soudelen don cogo min na an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi fissure caman bɛ yen ka fɔ fissure camanba de bɛ yen mɔgɔ caman fujulen sigilen don dɛ furugufurugu ka ca kɔnɔ kojugu donc o fissure ne yɛrɛ kun hakili la ko dialogue bɛ n'o volet ta k'o nɔrɔ k'o dilan voilà k'o dilan quoi mais malheureusement jusqu'à présent peut-être a bɛ se ka kɛ yanni ka dialogue ne ma min faamu dialogue in na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la dialogue in a kun kan ka kɛ an ka farafin dialogue de ye nka olu taara maa minnu fara ɲɔgɔn kan nin ye olu y'a tubabu dilan dɛ se ko bɛ mɔgɔ kuma bɛ mɔgɔw kɔnɔ koyi kuma bɛ mɔgɔw kɔnɔ a kɛcogo ɲuman bɛ mɔgɔw kɔnɔ c'est fɛn dɔw wagati dɔw de kuma sera c'est à dire ni fɛn mun bɛ di mɔgɔw ma u ka tubabukan fɔ ba in nɛmɛ quoi n'u y'a nɛmɛ nafaba de bɛ a la e bɛ taa bamanan sigi ko terme de référence a bɛ mun fɔ o ye kuma tɛ tɛmɛ kuma sen duuru kan kɔnɔna kuma min b'a la dun hali n'o y'a sɔrɔ yɔrɔw la dayɛlɛliw kɛra mais u k'u jija phase nationale in na u ka olu erreur dɔw corriger et puis u k'a lajɛ fana mɔgɔ caman bɛ yen u sigilen don u bɛ ka kɔnɔni kɛ et puis hali dialogue yɛrɛ kɔnɔna na dialogue yɛrɛ labɛnni fɛn kɔnɔna na mɔgɔba caman bɛ yen kuma tɛ ka d'olu ma o les communautés notables des régions nord du Mali la Bajan ninnu ni Naseru ni a tɔw ani Kadiw ni fɛnw minnu bɛ yen n'u bɛ comité yɛrɛ kɔnɔna na mɔgɔ t'u k'olu kumakan mɛn or mɔgɔw don olu kan ka ye de u kan ka bila ɲɛfɛ u kan ka baara kɛ maa dɔw fana ye baara kɛ seko ni dɔnko ta nasira fɛ halisa o jaw ma se ka bɔ ka yira mɔgɔw la Segu Mamu Dafe a bɛ comité kɔnɔ a ye dɔnkili dilan ka dessin dilan ka ɲɔgɔlɔn kɛ ka ziiri kɛ a kelen ma se ka bɔ ORTM na halisa ka yira mɔgɔw la aw dun n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ aw ka jɛkulu la fɛɛrɛ ka sɔrɔ u ka se ka fɛn sinon n'a tora ko an ma ban tubabukan fɔ ma an ka cɛkɔrɔba an b'a bonya mais nin wagati in na Mali mago bɛ fɛn min na
o tɛ tubabukan fɔ ba in ni discours ba ninnu ye a t'a ɲɛnabɔ quoi parce que halisa mɔgɔ dɔw bɛ kɛrɛfɛ u tun bolo a bɛna kɛ cogo min dalen bɛna kɛ a ma se u ma. Non, c'était ça à initialement. Jamanakuntigi y'a sigi o de kama. Voilà. Ale ka hakilina kun ye o de ye. Ne yɛrɛ kun bolo gɛlɛya fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔ nin waati in na. Voilà. O gɛlɛya in bɛɛ. A bɛɛ fɔra de kun ye. Voilà. A bɛɛ fɔ non seulement a bɛɛ fɔra nin ye et puis a mɔgɔ bɛ lanali sira in de ka nana a bɛɛ ye quoi parce que moi je ne vois pas trop l'intérêt an ka don dialogue kɔnɔ ka bɔ dialogue kɔnɔ ka nin fissure in to yen. I m'a faamu a man ɲi quoi parce que al'o la a bɛ dialogue yɛrɛ jaabi min bɛna bɔ dialogue la a bɛ a bila difficulté la quoi donc o fissure ba min bɛ yen dɛ o de ka gɛlɛn ne ma bi kosɛbɛ. phase nationale la k'u jija dɛ. K'u jija quoi vraiment u k'u jija. phase nationale la k'u jija pour que ka rattraper halisa. Voilà munna mɔgɔw diminnen don munna mɔgɔw fununen sigilen don kɛrɛfɛ u ka don gɛrɛ mɔgɔw la u ka mɔgɔw ɲininka u ka na ni mɔgɔw ye. Kasima walahi n'an bɔra dialogue la sisan nɔ quoi 14 janvier la. Unité min tun bɛ yen n'an bɔra dialogue la ni o unité sisan nɔ quoi i b'i yɛrɛ ɲininka ko mun na Mali ye nin kura de sɔrɔ ou bien an bɔra min. I m'a faamu mais n'an ma bɔ ni o nin kura in ye ka bɔ n'o bloc kura in ye quoi dialogue ne b'a ye nafa tɛna na k'a la et puis si jamais parce que anw kɔni depuis k'a fɔ ko an ka bloc kɛ mais ani min bɛ ɲɔgɔn na ale ka bloc kɛlen don ka ban. Ayi fan bɛɛ fɛ. Walayi. n bɛ misali d'i ma. Kunnafonidila seko ni dɔnko. Denmisɛnninw ka jɛkulu maakɔrɔw ka jɛkulu nin bɛɛ lajɛlen labɛnnen don wa u b'a dɔn u kan ka min kɛ u sigilen don ka arbitre ka piriri dɔrɔn de kɔnɔ o dun ɲuman ye min ye minnu ko ko faso u ka sɔn kuma dɔw la ni mɔgɔw ye ko jamana ɲɛmɔgɔw bɔra ka min fɔ a ka discours kɔnɔ o lawaleyali kɔni tun kan ka nɔgɔya a kɛra cogo o cogo mɔgɔw b'u bolo Burama nana yan a y'o de fɔ a ko mɔgɔ tɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ olu k'a fɔ k'i kana k'i tɛ na ale bɛ dɛsɛ dɔ la dɔw bɛ yen minnu bɛ so o la a kɛra cogo o cogo mɔgɔ bɛ se ka na. Voilà donc n'an sera k'o kɛ vraiment Kasim a bɛ jamana in sauver gɛlɛyaba min bɛ ka nalen parce que a mɛnna ne delila ka kuma dɔ fɔ a don mɔgɔ caman m'a faamu dɔw yɛrɛ ye kɛlɛ a kama ni hakili b'a la bɛn tagako fɔlɔ présenté procureur la ne ko n ko filiw bɛ se ka kɛ mɔgɔ caman bɛ se ka fili fɛn caman bɛ se ka kɛ mais ne ɲɛ bɛ min na nin waati na an k'an ka effort an ka économiser an kana utiliser an yɛrɛ kan an ka effort économiser ka don dɔ kɔnɔ quoi parce que don dɔ bɛna lajɛ an mago bɛna jɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka effort faralen ɲɔgɔn kan pour que ka bloc kɛ quoi et puis an bɛ ka se o phase de ma sisan an bɛ ka se yɔrɔ min na an mago bɛ bloc de la du moins mɔgɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ n'u bɛ jamana in fɛ n'u kɛlen don ka jamana in kanu n'u bɛ ka kɛlɛ kɛ jamana in kɔ o bloc ka kɛ mɔgɔ bɛ se ka bɛn cogo min na mɔgɔ bɛ se ka lafaamu cogo min na mɔgɔ bɛ se ka sigi cogo min na o ka kɛ o la n'o kɛra lokanti kelen min ye nin kuma in fɔ o lokanti kelen bɛ tila ka segin ka taga fɔ Makɔrɔ ye ko bon Makɔrɔ min bɛ yen sisan téléphone tɛ bilen dɛ taa Poutine fɛ yen k'a ka taga Asimi deli ko ani Faransi ka segin ɲɔgɔn ma o yɛrɛ tɛ tuguni dɛ au moins kɛlɛ kɔni ka ban dɔrɔn quoi i n'a fɔ filɛ u tila ka taga Rwanda deli cogo min na après u bɛ segin ka n'an deli ten tɔ quoi parce que u bɛ siran u ka population ɲɛ cogo min na u b'a dɔn dirigeant fɛn fɛn bɛ yen si il a un peuple soudé derrière lui kan'i yɛrɛ sɛgɛn tisa la. I ye ɲɛmɔgɔw ta fɔ jamanadenw ta bɛ se ka kɛ mun ye sisan. jamanadenw ta ye min ye o de ye jamanadenw fana k'a dɔn sisan quoi Kasim ko a bɛna fɔ an bɛ sɛfan kan yɔrɔ sɛfan ci man go dɛ sɛfan ci man go i m'a faamu wa. Kasim sɛfan de don koyi walayi Kasim an bɛ sɛfan de i b'a dɔn quoi jamana bɛ niveau dɔ de la sisan niveau min ni an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na quoi u mago bɛ étincelle dɔrɔn de la quoi u mago bɛ tasumani fitini la pour que u ka se ka gonfler k'a tasuma bonya quoi o la Kasim ni e y'o dɔn yan ni ne y'o dɔn yan sɔnɔ ni anw population y'o dɔn yan sɔnɔ quoi an ti sɔn jamais o tasuma in bɔ sababu ka kɛ an ye quoi o de la mɔgɔw kan ka se u dusu la mɔgɔw kan ka se k'a ɲini ka fɛn dɔ faamu parce que fɛn caman bɛ yen a bɛ se ka kɛ fanga bɛ se ka fili fɛn dɔ la sisan nɔ quoi fanga bɛ se ka fɛn dɔ bɛ se ka jɛngɛ fanga bolo mais ni ne ko ko n bɛna kilen dɔ la a bɛ kara quoi a bɛ kari quoi i m'a faamu wa donc o kilen cogo ne b'o to yen n bɛ taa kilen cogo wɛrɛ ɲini k'a kilen ten tɔ quoi pour que a kana kari an bɛɛ kana na parce que an ti k'a f'u ye k'u ka fɛn dɔ faamu wa o faut que an fana ka fɛn dɔ de faamu o fana ye tiɲɛ i m'a faamu wa dɔ bɛ ɲa a la dɔ bɛ ɲa cɛlaka la an bɛɛ ye adamaden de ye quoi an bɛ adamaden de donc olu ka adamadenya faamu la o bɛ ka fɛn dɔ kɛ an fana ka parce que kodɔnna dɔ b'a fɔ ko si tu n'arrives pas à comprendre les autres kana ɲini mɔgɔ tɔ k'i faamu quoi ils pourront pas te comprendre ni e ma se ka
a ɲini ka tɔ faamu e fɛ cogo di tɔ fana k'e faamu u tɛna na se k'i faamu quoi donc an ka fana faamu anw fana ka population fana ka o faamu i m'a faamu wa a bɛ ɲini cogo min na an ka dimi dɔw bɛ yen nɔ an k'olu bɔli bila sini. awɔ Dirisa an ye dɔw kun. an ye kuranko kun. an ye kuranko kun. an ye gɛlɛya kun. an ye seli ni sunkalo degun kun. an ye funteni kun. mais jɔyɔrɔ ko a tɛ ka se k'o kun. non jɔyɔrɔ o t'anw ye. anw ti jɔyɔrɔ ɲini. anw ti jɔyɔrɔ ɲini n'a ye k'olu dɔn. ɔ k'olu de bɛ ko in bɛɛ juguya. olu kɔni n'olu ka olu de bɛ ko in bɛɛ juguya. olu fufalan olu b'a fɔ k'u bɛ tasuma de k'an kan koyi. i m'a faamu wa imagine ban a filɛ sisan nɔ maliyɛnw ka nin kuranko in maliyɛnw ka nin kuranko in i b'a dɔn ni kɛlɛ kun ni kɛlɛ kun kan ka kɛ kɛlɛ kun kan ka kɛ nin kuranko ni mɔgɔ y'a kɛ i jo b'a la wa ni mɔgɔ ni mɔgɔ y'a kɛ c'est légitime mais u tɛ kɛ o kɛlɛ kɛ. non o kɛlɛ man ɲi. u tɛ kɛ o kɛlɛ kɛ. o kɛlɛ man ɲi. i b'a fɔ ba. an t'o kɛlɛ la. voilà donc u bɛ ka taga kɛlɛ o la ne ko. an bɛ k'an débrouiller ni groupe ye. dɔw débrouiller ni panneau ye. dɔw b'u débrouiller ni sosofagalan ye. voilà hali dɔw b'u débrouiller ni bougie. voilà parce que à chaque fois que n'an kumana population kan. an b'an adresser leaderw de la quoi. oui c'est vrai. i m'a faamu parce que population yɛrɛ i b'a sɔrɔ population ti fɛn décider ten ka caya mais leader minnu bɛ population ɲɛ voilà olu de bɛ décision ta. ale nun jalo ko ten o. voilà. ko n'i y'a mɛn jama ko ɲɛmaa de don. ɲɛmɔgɔ de don quoi. ɲɛmaa de bɛ jama la baara kɔɔri la n y'a sɔrɔ Burama la k'a ja la min k'a ja sɔrɔ ka baara kɛ n'o ye ka sɔrɔ ka a sago ɲini. exactement donc o ɲɛmɔgɔ minnu bɛ. n'o kɛra place ɲini ye sa Dirisa. anw kɔni anw ja la minen don kuranko in na dɛ. ala dɔw b'a cɛ. donc n'u y'a tigɛ an na ni min ma bɛn a ma an b'o f'u ye. nka an bɛ dimi nka an tɛ funu. o fana o ka ɲi. i m'a ye donc ne kan bɛ o ɲɛmɔgɔ ninnu de ma kosɛbɛ parce que o ɲɛmɔgɔ ninnu de tiɲɛ yɛrɛ la i b'a sɔrɔ o leader dɔw bɛ yen nɔ u bɛ se ka frustrer de façon légitime. i b'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la o frustrer kun bɛ u b'u jo fɛ frustration na mais sanba jo tɛ ko dɔ la o t'u yɛrɛ ci kun bɔ. i m'a faamu donc ni olu sera ka o fana sera ka olu dɔw ta u yɛrɛ kan jusqu'à présent ka continuer ka initiative bila sen kan ka baara kɛ pour que an bɛ se ka bɔ sini bɛ an ye quoi parce que an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi c'est vrai anw bɛ difficulté kɔnɔ. an tɛ bɔ sɛfan ka taa kabakuru kan ten. bon ok an taara kabakuru kan c'est vrai Kasim bi an bɛ difficulté kɔnɔ mais jatigɛ barika ka bon an jugulakaw la bi ka tɛmɛ an kan quoi. i m'a faamu c'est comme si olu jɔrɔlen don dɛ parce que u bɛ k'a ɲini sira bɛɛ lajɛlen fɛ. c'est comme si u bɛ k'an filɛ min ye i b'a dɔn a bɛ n'a fɔ n'i ye fɛn di n'i ye marifa in tɔgɔ wele filɛ n kɔnɔna na quoi RPG n'i y'a di denmisɛnnin ma u b'an filɛ ten de quoi fanga min banna u b'an fanga in dɔgɔ o bɔra ni RPG in cira dɔrɔn a man ɲi quoi donc u bɛ fɛn bɛɛ kɛ pour que a kana ci et puis a kana dɔn yɛrɛ ko fanga in banna donc olu sirannen b'an ɲɛ o kɔrɔ ko fanga dɔ b'an na naturellement déjà fanga dɔ b'an na an bɛ se ka fanga min labaara ka mɛ a tɔ tora dɔrɔn an ka se ka leadership ka assumer ka afficher ka tilen dɔrɔn an ka bɔ. ayiwa i ko anw jamanadenw min ye jamana ɲɛmaaw ye ani jamana wɛrɛ minnu fana bolo don ɲɔgɔn bolo baara jumɛn bɛ se ka kɛ o ko hukumu kɔnɔna fana parce que n'i ye Lecointre ka kuma jateminɛ olu bɛn'u fara ɲɔgɔn kan u bɛna se jɛkulu minnu fana ma olu fana dɔw faralen ɲɔgɔn kan i m'a ye a bɛ ka Algérie ni fɛnw fɔ ko olu bɛ boli la cɛncɛn fo ka jamanaw nɔfɛ k'olu fana kana t'olu tila u ni ɲɔgɔn cɛ k'u fara u ka kɛlɛw kan. bon déjà n ye fɔlɔ min fɔ n b'o lagirinya kosɛbɛ Mali ni Mali y'a ka bloc labɛn k'a ka société civile organiser Niger b'a ta organiser Burkina b'a ta organiser o société civile saba olu bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ AES ka société civile c'est-à-dire quand je parle de société je parle d'un vrai n kan bɛ société civile yɛrɛ de ma voilà n kan bɛ baarakɛla minnu bɛ ka olu de fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ synergie d'action ye quoi donc ni nin saba farala ɲɔgɔn kan quoi nin saba de bɛ na kɔnɔmɔgɔ minnu bɛ yen olu b'olu ka kɔlɔlɔ u b'o kunbɛn ni kɔfɛmɔgɔ min nana o b'o kɔlɔlɔ kunbɛn quoi o la n'o kɛra o bɛ ɲɛmɔgɔ minnu fana bɛ yen nɔ u b'olu sinsin o b'a to kɔfɛmɔgɔw bɛ siran ɲɔgɔn kan parce que i b'a dɔn déjà sur le plan militaire o baara o bɛ senna déjà i m'a faamu wa parce que sisan nɔ ni min y'a nun bɔ Niger yan fan fɛ o nun bɛ kari o nun bɛ kari donc o baara bɛ senna donc pour que k'o baara renforcer sisan nɔ parce que i b'a dɔn ne bɛ siran fɛn dɔ ɲɛ Mali n'i ye Mali peuple ta i b'a sɔrɔ faamuyalikɛcogo dɔ b'a la ni Niger ta faamuyalikɛcogo dɔ b'a la ni Burkina fana ta i b'a sɔrɔ faamuyalikɛcogo dɔ b'o la donc fo ninnu saba ka gɛrɛ ɲɔgɔn na faamuyalikɛcogo minnu bɛ yen nɔ k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na k'a kɛ kelen i b'a dɔn tubabu fɔrɔlen don tilali la quoi tubabu kariyalen don sisan nɔ quoi ka taga communication ka taa matraquage médiatique kɛ sisan nɔ quoi k'a fɔ ko bon ko i bɛ yɛrɛ kɔni ti président ye quoi k'a ka fɛn bɛɛ bɛ Asimi de bolo. u bɛ se k'olu fana kɛ. bon u b'o communication sugu daminɛ u bɛ taga. n'u y'a daminɛ koyi. voilà donc n'o binna jama. e m'a ye o kuma ka fɔ wagati dɔ la ko Asimi tɛ taa mɔgɔ fɛ yan. voilà
Imaginez. U kun y'o fɔli daminɛ. Voilà. Ko tɔw bɛɛ bɛna fɛ ko munna k'a tɛ taa mɔgɔw. Voilà donc mais heureusement olu bɛ k'o fɔ kuma min ninnu fana fɛ yen mɔgɔw wulila k'olu ka baara kɛcogo de ye nin ye. Voilà. Jamanadenw yɛrɛ de wulila k'u yɛrɛ fɔ k'olu ka baara kɛcogo de ye nin ye. Donc k'u bɛnnen don a kan tan de. Donc o ka o subversion ko ɲɛmɔgɔ de bɛ sɔrɔ a la. O ka o subversion ninnu quoi. Ni jamanadenw farala ɲɔgɔn kan o bɛ tunu quoi. I m'a faamu wa parce que ne ni Burukinabe ni Nigéria bɛ ɲɔgɔn kan déjà e bɛna taa mun fɔ ne ka ɲɛmɔgɔ dɔ ma déjà. A tɛna na fɛn fɔ tuguni quoi. O k'a sɔrɔ aw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. O b'a sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo. A bɛ ɲɔgɔn kalama. An bɛ ɲɔgɔn kalama donc o b'a to kɔfɛmɔgɔw ninnu bɛna nali min kɛ a bɛ caman bɔ o la quoi. Ensuite u ka a jateminɛ rapidement jamana in saba kan quoi. Parce que i b'a dɔn Kassim jamana in saba ka dugukolo b'an bolo. Espace ba de bɛ yen. Trois frontières in yɛrɛ ye diɲɛ ye o. Ya espace ba de bɛ yen. O espace minnu bɛ yen. Tinubu ka laseli dɔ senfɛ. A ko ka bagan yɛrɛ bɔ a la. Ka kɔɔri bɔ a la, ka sanu bɔ a la. Ko CEDEAO bɛna dugukolo min perdre nin ko in na. K'o de larawuli ka bɔ. Sabula projet minnu tun bɛ CEDEAO bolo fitiri la, a kan ka na kɛ nin jamana saba in de kɔnɔna na. CEDEAO tun kɛlen don ka projection na CEDEAO tun bɛna balo an na dans les années. A fɔ tun b'an ka dugu bɛɛ kɛ sɛnɛkɛyɔrɔ de fɛ. Parce que Tinubu bɛ ka kasi o de la o. A ko o de tiɲɛnen de ye nin ye parce que ni ninnu bɔra u yɛrɛ saba bɛna n'a kɛ u b'a tɔnɔ ni fɛn min sɔrɔ papier ninnu b'u bolo. U b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw tun bɛ taa CEDEAO fɛn na papier bɛ mɔgɔw bolo. Dirisa Lecointre a ye nin laseli kɛ i yɛrɛ y'a fɔ ko tubabu a sɔn min ka ja a fɛɛrɛ ka bon laseli gansan don wa ou bien labɛnw bɛ senna u bolo farajɛ jamanaw la yen wa walima u bɛ k'u ka dugudenw lasɔmi k'u lamin k'a fɔ k'an ka se ka nin kɛ de wa ou bien an k'an sigi n'a ye don nataw la u bɛ se ka marifa ta ka ɲɛsin an ma wa. An k'an sigi n'a ye premièrement u bɛ fɛn fɔlɔ min kɛ yan'u ka se marifa ta ma u b'a essayer fɔlɔ de quoi k'an yɛrɛ dama kun kari ɲɔgɔn na. N'u y'an kun kari ɲɔgɔn na u bɛ dɔw dɛmɛ i m'a faamu ka dɔw bila sanfɛ ka dɔw bila duguma o la droit de l'homme ni a fɛnw tɔw bɛ tora ka taa fara olu kan k'olu protéger tɔw contre la n'o ma marché i m'a faamu wa u bɛ sɔrɔ ka marifatigi dɔw dɛmɛ i n'a fɔ filɛ nin marifatigi minnu filɛ nin sen na i b'a dɔn u jigira tigɛra sema ninnu ni fɛn ninnu na u jigila tigɛra o la olu yɛrɛ ti yan olu bɛ marifa e m'a ye u tɔgɔ falen sisan k'u bɛ segin ka na i n'a fɔ ko u da ka se ka don kuma na yan. Effectivement donc u ka segin falenni kun ba ye o de o. u b'a essayer ka marifatigi dɔ pousser i m'a faamu wa ka o dɛmɛ n'o fana o bɛɛ b'u ka fɛɛrɛw la o bɛɛ b'u ka fɛɛrɛw la n'o ma ɲɛ Kasimu sabanan i b'a dɔn u bɛ min kɛ u bɛ n'u sigi an kɛrɛfɛ i b'a dɔn an tɛ k'a fɔ k'u bɛ ka taa u tɛ ka taa ka bɔ Nigéria u tɛ ka taa ka bɔ Nigéria k'u bɛ taa Mauritanie u bɛ ka taa ka bɔ Nigéria u bɛ na taa i b'a dɔn Sénégal fana ta o tagaliko kuma u bɛ fila la o kuma n bɛna f'i ye de a bɛna renforcer de i m'a faamu wa au lieu que u ka taa ka bɔ Sénégal Côte d'Ivoire Benin ni Togo na u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de kɛ quoi walasa k'u ka présence renforcer yen quoi wala n'u ka présence renforcer yen nɔ quoi o incursion de bɛ kɛ o force spéciale minnu bɛna na yen dɛ o force spéciale de bɛ attaquer kɛ o force spéciale de bɛ opération préparer wala maintenant ni opération banna i n'a fɔ u tun bɛ min kɛ 2019 o 2018 ninnu na ni opération banna waati min na mototigi kelen ni PM dɔ bɛ n'i jɔ kata Allahu Akbar an ye kan minɛ o y'a sɔrɔ sɛbɛkɛlaw yɛrɛ olu taara ka ban i m'a faamu donc olu ka phase laban maintenant an bɛ tɛmɛ o kan waati min na sa n'o si ma ɲɛ ma da la n'o b'a sɔrɔ tɔ bɛ Europe yɛrɛ la bilen tɔ bɛ Europe parce que i bɛ nin bɛɛ kɛ i bɛ balo bɔ min voilà aw ka sɔrɔ n'aw ka fɛn bɛɛ dulonnen don anw ka dugu jukɔrɔ nafaw la n'aw y'aw t'o la an bɛ se ka o bɛ se ka ɲɛ cogo di. parce que an bɛ tila nin bɛɛ la waati o waati ya fɛn bɛ yen nɔ probabilité ba bɛ yen kɛlɛ ka wuli Europe yɛrɛ kɔnɔna la. u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a fɔ n y'o f'i ye awɔ. Norvège ɲɛmɔgɔ in tun bɛ kuma min na Arabi Saoudite kunu. kɛlɛ bɛ wuli. ale ta in ale ka farin dɛ. kɛlɛ bɛ wuli. ale da ka farin ne yɛrɛ tun t'a dɔn ko mɔgɔ dafarimanbaw bɛ tan cogo la. kɛlɛ bɛ wuli. olu da ka farin dɛ. Kassim kɛlɛ bɛ wuli fɛ. u filɛ ne ka taa cogo min na. kɛlɛ bɛ wuli. u bɛ ɲɔgɔn bila o. ɲɔgɔn bila. parce que bɛɛ ɲɛ b'i ka nafa la dɔw ma taa sanni kɛ Irisi ka ban wa. déjà bloc fila bɛ yen bloc filanan in a bɛ se jamana 14 ɲɔgɔn ma olu ko Allemagne ni France bɛ k'olu entraîner ka taa n'u ye diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko i b'a falloir que olu yɛrɛ k'u jɔ u yɛrɛ ye quoi et Europe yɛrɛ kɔnɔna la sisan nɔ i b'a dɔn fɛn min fana bɛ ka fanga sɔrɔ Europe kɔnɔna la sisan nɔ quoi o ye comment dire la minnu fana bɛ ka kɛlɛ kɛ k'u bɔ Américains ka jɔnya kɔnɔna la o fana de bɛ ka fanga sɔrɔ Europe fana kɔnɔna la sisan parce que o fana b'u sɛgɛn minɛ o b'u sɛgɛn parce que u b'olu de bila ka na anw fanfɛla la nin yɔrɔ in na an ye caman fɔ i ye fɛɛrɛ sɔrɔ fɔ mais ne ko nin bɛɛ la denmisɛnnin jɛkulu bɛna kan ka se ka mun de kɛ de.
d'abord denmisɛnnin jɛkulu kan ka encadrer de fɔlɔ i m'a faamu ni denmisɛnnin jɛkulu n'u encadrer la ensuite vision ni idéologie il faut que denmisɛnnin jɛkulu ka o adopter ka ɲɛ i m'a faamu formation ka accentuer ni formation accentuera sana quoi denmisɛnnin jɛkulu ninnu quoi état ninnu kan ka fɛɛrɛ de kɛ quoi ka denmisɛnnin jɛkulu ninnu quoi k'u bila circulation na i m'a faamu parce que Kasim souvent i b'a dɔn an ka problème ye Bamakɔ i b'a dɔn an ka ca i m'a faamu donc n'an cara on n'a pas d'activité bɛɛ b'o laban dɔn quoi non maï i m'a faamu o de laban ye fɛn ninnu dɔ ye quoi donc il faut nous utiliser fan wɛrɛw fɛ quoi bɛɛ tɛ se ka bila fonction publique ou bien ka bɛɛ nommer k'a kɛ directeur ye quoi burkinabéw ye système dɔ kɛ kɔsɛbɛ na a ma bɔ kɛnɛma fɔlɔ dɛ hali comment dirais la u ma mɔgɔw bila baara la fɔlɔ mais i b'a dɔn u fɛ yen nɔ sisan quoi u ye jeune baden ta ka jeune caman former o jeune ninnu sisan quoi u bɛna olu jeunes déployer u b'u ka province kɔnɔna la quoi région voilà région kɔnɔna la n'u ka cercle n'u ka fɛnw kɔnɔna la quoi et puis u y'a sélection kɛ quoi donc o jeunes minnu nana taga yen nɔ quoi non seulement n'u taara u bɛ sara quoi maintenant u ka sarali fana kɔfɛ quoi ils seront chargés c'est-à-dire de révolution min n'u b'a baara la quoi k'a véhiculer i m'a faamu ka province voilà i bɛ mɔgɔw la faamu fana jamana tagabolo la fana quoi donc o la région fana kɔnɔna na jɛkulu ni fɛn minnu bɛ yen nɔ u b'olu fana former k'olu fana kalan donc au fur et à mesure u bɛ taga bɛɛ i b'a ye u bɛ girinya kosɛbɛ quoi o la sisan i b'a ye non seulement minnu bɛ taga nin baara ninnu kɛ u bɛ baara dɔ sɔrɔ ka kɛ deuxièmement u bɛ yɔrɔ min na fana u bɛ faso baara fana kɛ quoi maintenant ni jeunes c'est-à-dire si on n'a rien à faire c'est très compliqué i m'a faamu Kassim an ma nɔgɔn an ye muso furu sisan quoi an ye denw sɔrɔ a ma nɔgɔn mɛnɛ a ma nɔgɔn komi an fɔlɔlama voilà donc o la sisan donc o baara ninnu bɛ se ka kɛ quoi ensuite Kassim ne bɛ fɛ état ka min fara ne kan min i b'a dɔn hali kɔfɛla la quoi c'est-à-dire état ka fɛɛrɛ kɛ quoi jeune minnu bɛ kɔ kan ayi jeune minnu bɛ kɔnɔna la yan nɔ fɔlɔ quoi o jeune caman bɛ yen nɔ u bɛ se ka former ka ɲɛ k'u labɔ an ka ambassade bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an ka consulat bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kɔfɛ u bɛ se ka bila olu la o n filɛ ka baara min fɔ Burkina olu fana bɛ to k'o baaraw kɛ ka information sanumanw ka véhiculer Mali ko kan yen nɔ yɔrɔ la quoi ensuite o jeunes fana bɛ se ka kɛ sababu ye maliyɛn minnu sigilen bɛ o yɔrɔ la quoi k'olu fara ɲɔgɔn kan quoi parce que ne ye voyage 1-2 ɲɔgɔn min kɛ i b'a ye maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ Mali ka d'u ye fo merde mais i b'a sɔrɔ u organiselen tɛ autour de quelque chose i m'a faamu donc i b'a sɔrɔ difficulté dɔw b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais u organiselen tɛ autour de quelque chose information jɔnjɔnw yɛrɛ t'u bolo Mali ko kan quoi bon caman ni ambassades ni consulaw cɛ ka jan i m'a faamu donc jeunes bɛ se ka nin baara fana kɛ i b'u bila ka taa Mali consulat joli bɛ Mali bolo a ka ca i m'a faamu don o don mɔgɔ bɛ nommé k'u bila ka taa ambassades ni fɛn mais ni min sera yen ka ban i b'a sɔrɔ a ni yen mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn kalama tuguni donc nin bɛ se ka mɔgɔw la occuper kana kɛlɛ wɛrɛ la o la an kunna bi parce que o dossier ba de ye o dossier o ka girin kojugu Dirisa yanni n k'i bila ka taa Bubu Mabel a ye kuma dɔ fɔ o don Dirisa ko e yɛrɛ kun jɔlen bɛ yen ko jɛgɛ k'o kumana bosokɛ ɲɛna ko tellement ji kalayara Dirisa nin kuma ye tiɲɛ ye Kassim studio ka kalan nin jaabili ma quoi a kana to nin kuma ka taa ta dɛ Bubu Mabel ko kilim fanga ka dɔgɔ ko ka Dirisa Mementa ɲininka ko tellement funteni kɛra ko tellement funteni jugara ko jɛgɛ de panna ka bɔ ji la k'ale ko ayi k'ale kɔni tɛ wari don jɛgɛ kɔni na tuguni ko ni jɛgɛ ma ɲɛ k'o bɔra ji la ko bosokɛ kɔni t'o feere ale ma tuguni k'e kun bɛ yen. D'accord bon Kassim sisan an bɛ min kɛ sisan i b'a dɔn ka Bubu Mabel wele siɲɛ wɛrɛ ayi Bubu Mabel tɛ sa bi ye don jumɛn yɛrɛ de mardi tɛ yan réunion bɛ jeudi a b'a bila tarata don bi ye tarata ye bi ye tarata ye réunion bɛ alamisa ayiwa d'accord kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo Kassim k'i fo kosɛbɛ invitation na ani k'i fo i bɛ wulikajɔ min na ani k'i fo i bɛ kan accompagner min kɛ k'i fo o la kosɛbɛ parce que voilà i ye denmisɛnninw caman i y'an lamɔ quoi donc an b'i fo o la kosɛbɛ o y'an ka baara ye aw n'o ka kanw Kassim i bɛ fɛɛrɛ kɛ Keba la mais o tɔ ye orienté i b'a fɛ k'a ka fiɲɛ de fɔ wa a ka ye orienté
o ka nɔgɔn n bɛ Jaba Sidibe wele an b'a dossier confier o la n'o nana ni min ye an tɛ bansi Ala ka hinɛ la Kasimu ka lamɛnnikɛla ni filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini mɔgɔ fɛ ni fili